أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabiul awwal minye hijra sankalo sabana bisunye o muganay miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo tanna bisunye o mugani woronay ambe dawda bugu masjid razaq wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم أرادوا ما أتاهم الله ورسوله إلى آخر الآية. ni aya abe aya de nofe deresu temene anya damina wakati ya sura kono. ومنهم من يلمجك في صدقات aya indamina jumaye ala ko munafiqu mogo dobula ube cide la gosi minye qanimatila la tilalila nabe qanimatila abe baitul malitila ube cide la gosi kayira ko amatile komi antemena la dresu temena jul qawaisara ya fo chomi fa in utu minha aradu qanimati lalila ni yuso munafiqu dobe ubilla gose qanimati lalila ni yuso ubenni sonja wa illam yutaw minha ijahum yasqatuna ne niyati lalika ima uluso ubeddimi ibuye ubeddimi ala ya yiranninye munafiqu jogode munafiqu do ka jogode fulenninye nu bawucela tilali fe munun tilala nu ye do surala ube nisonja nu ma do surala dro be dimi har sisa nu mo min nyaw do jogobe mo la munafiqi jogode do mo ka ke dina kono ni alade ani la garanyini ni e diya hera soro afule ni ma soro ebe misirula ebe silama uchela ikalla garanyini nafare kama ni la gara sara ete silamiya la diya nafane diya antere kama. ولو أنهم ألكن منافقين ولو أنهم أرادوا ما أتاهم الله ورسوله نوتون جناناي على يمون دوما تلاليلا على ملة قوية تلاليلا شيرين يمين تكا دوما تلاليلا نوتون جنانوي كنسون جانوي كسوما وغالوا نوكو حسبنا الله على يومسا ni ala ya min kangar jare o yangasa wada yantai mutu nyenni fo ukasari ka fo sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu ni sey har namma dosoro adola ala bina kafasa manta dama sinya wore ciden fana bina kafasa manta be na fasa manta kanye sinya wore min tenninye ala ko mutu nyenni fo ikasari ka fo inna ila Allah raghibuna ewa an kanu lembe kata ala dema mana nutu nyenni fo ninde uma heray tilali wakati ni munafiqu tunyen ninde fo bo iyenne aya ye adabu munumba kono walau annahu aradu ma atahumullahu wa rasuluhu min yediliye tilali fen diliye
ala ye o sage kata ala na ka ciden ma me tilali kunangana ala de be fendo latige akadi karasama me ciden fana ale de ba ta ka dima min ye dili ye tilali fen dili ye ala yo sage kata ala na ka ciden ma ala de ba latige ciden ya dimbaga me tuma mi anana la wasali yorola ama ciden fara yere kaw yorola wa qalu hasibuna allah أما وقالوا حسبنا الله ورسوله ما فرق لا وصلي يرو توكل يرو هذا ما دم بك كوش إن شاء الله كلام بيودك هاري كيدا يتيك كونشين ساكا هاري كيدا أنت مغلا وسبعي نانا لا وصلي لا نانا نكين كودا فين كفين كوس كوشيشي شيشي بك على كلام بيودك كو بيدا على كلام بيودك إتي كوتا كادا على ندم فيشيكا wodi ato cide mafara alaka tawakkalu yorola hasbunallahu wadronde fora tawakkalu yorola ma cide fara yereka iwi ka koda ala kelempe udeka sayutina allah min fadlihi wa rasuluhu min dili yoro fanaye dili yoro soni yoro ala ye cide fara yereka yorola mana ala de ba latige ko fendo kadi mogoma me cide fana de ba takadima donc ninkera ufulay tumami anana kanu yoro fanala ayo ke ala kelempe utai inna ila allahi raqibuna aw ambe anka kanuta kada ala deka ambanka kanuta kada ala deka kan jigita kada ala deka ayo fanake ala kelempe ni yoro ya maciden fara yereka o yoro fanala nunu ni adabu berebele bawye ukafamu aya inkono aha إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. لما ذكر تعالى اعتراض المنافقين للجهلة على النبي صلى الله عليه وسلم تمامي على مسمى قرطة لنو منافقون يبال ملين منك منو نجاهلو دو نو يبال ملين منك تيرين كتلاليلا ولمزهم إياه في قسم صدقات أن نو يتيدين لغوشي كالليبو من صدقاتي وتلاليلا تمامي على يوفوني بيّن تعالى أنه هو الذي قسمها وبيّن حكمها على نانا يرانا ko ciden bake ka jakka mintila abake ka saragadi mintila ko ale ala da ya tila koy ko ciden bake ka ke chogomi ale ala da ya kiri bange cidenye wa tawalla amraha bi nafsihi ko ale ala yere de bishira jakka tilalima ولم يأكل قسمها إلى أحد غيره من يجكت للي على ما تو مغشبولني على يربت فججاها لهؤلاء المجكورين على نانا كجكت لا مغمون بنافو ni aya kono ala nana jakatila ulu de nyogонche mugumunu binafo ni aya kono ulu fana de jakka donyoroy jakatilali ala mato ciden bolo amato nabi nyuma bolo amato mugo nyuma bolo ayere de ya ka jakatila akan ka do yoromi ka do yorofo doni kama ye nyogon soso yala ni noni ya shegi mimbena fo awajibilen do nibi ka jakatila anoni ya shegi mugo kelen de ka do soro jakala wa ube noniya shegi min bena fo ni ka jakata ka di noniya kelema wasarawa sosoli bala don kama nyonje me kuma sahale noniya shegi min bena fo ni ka jakata ka di noniya in kelema dro wasakera mana ni e ka jakati la fantaunde ni nyonje wasara ni ka jakati ga misigine de ni nyonje har ni ewa wirqan wal amilina ale nulu masoro wasakera mana do yoro shegi min be fo ika jakka kado o kelena dro hari nima do shegi mbela nyugon fe akado kelena ode kuma sahale alako inna ma sadaqatu inna ma min fulinye uba funninde ma adatu lil hasr kun nyem minande arabu kanna
munum be fo jate be da udu de la fenwure tese ka do jaka do nyoro la fo munum be na fote lil hasr inama koro yede segi min be na fo ni segi de jaka do nyoro e min te ni segi e jaka tese ka do ola lil hasr inama koro ye ode abena nafaye sarahula inma sadaqatu lil fuqara ala ko jaka bedi fantaundema noni ya fulo fulenni fantaw wal masakin fulana misginu wal amilina alaiha sabana ni ewa masake islamu masake mu'minun ta kuke barakila jakaka comme mbunu perpere la tige chogomi wal muallafatu qulubihim anko fulo lil fuqara fulana wal masakin sabana wal amilina alaihi nanina wal muallafatu qulubihim mu'minu nu ewa don ton kurado islamiya la bebe na perpere la tige ni nani min fulen nye jaka don yoro la ulu fo chogo ni lani laba min bena fo fana tekelenya ni nani fulo ulu ta fora bilamu lil tamlik bon nani laba min bena fo ako ofir riqabi fi de fora fi li jarfiya li tamliki ma fo lamu tamliki ma fo ulu tala comme abena prepare la tige chomi ni wakati ya so ofir riqabi ani jon kan horoya jakka be dola nin fana yennani laban fana foloy fulan wal gharimina ani jurmani tigu abena prepare la tige sabanna nani labayna o fi sabilillah ani ala kasira jihadun nani na ulu fana tala waybuni sabil siradun faridata min allah wallahu alimu hakim amba damina folo yala fanta ani miskine juman kala halaka gele fuqahaw ye nyon soso ala fuqahaw do bolo ko miskine kala halade ka jugu kateme fantanka fuqahaw do bolo fantande kala halaka jugu kateme miskine ka donc munun ko faqiru fantan kala halade ka jugu kateme miskine ka ulota de chinyai parce que tout même ala tumbe jaka don yorofo ala badamina minka gele abadamina odela kata ali aham fali aham ala badamina de minka gele fantande kala halaka jugu katime miskine ka munu nyon fo o delila munye cide sallallahu alaihi wasallam atumba fo ka duwula ko ala kale nyanama ya miskine aka fara miskine aka anyana ya miskine ka fatu miskine yala ala ka nyanama ya miskine ka jama kulul Allah garam me ciden tumba fo ka duwa kun Allahumma inna a'udhu bika min al-faqr ala mbitanga nyini ni nye fantanya ikinkisama al-faqr ikinkisama ani fana suratul kahfi kono batum min yiqdiriya ko akofa ko wa masafinatu fakanat lil masakin ya'maluna fil bahri ako batun tunye miskine udedo taye no be barake baji na ni be barake na baji kono don ko ko batum mumi be mu'min bolo donc wore to ko miskine bato be abolo donc o kala hala ka ewa kala hala kan ko kateme fantanga ko Musa fana ko Allahumma rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir tuma matara maryana akonti ala ibe hera min jiginka in hata grade ko Musa ben nin fo dommi iri en koro foide tumta bolo donc faqiru ya wodi kajugu fantanyai bo nando no ka tafsir la doni ke bawo yet faqiru tafsir munye faqiru yede mugomi nanko asankan nafaqati million kelende do o de bebbe aka balo masam kono iba soro foi tabolo iba soro million kele foi tabolo uba foninde ma faqiru ubi har ni fenyera bolo atetilanje bo nuka aka balo abebbe shan kono abebbe million kelende ma iba soro wabi duru de babolo fenta bolo ubi ambe wabi duru de soro bolo ato tabolo uba foninde ma ko faqiru o miskine fana nanko aka samu nafaqati million kelende iba soro wa keme babulo
wa kemere mankena wa keme do imba bolo ube wa kemeni ani wa bi duru ba bolo wa bi duru de bace uba funninde ma ko miskine donc fantan kala halaka juguna alai fanta imma ka sanna fagati foita bolo ube hari min ba bolo ti hari tilance bo miskine fana naya ka sanna fagati jate iba suro tilance ba bolo ube pemba bolo min kacha tilance mi adafa de ta bolo uba funninde ma ko miskine donc nanya damina fantanna kidin ko sallallahu alaihi wasallam fantan ka kibariyala ko la tahillu sadaqatu liqani wala lidhi mirati sawi kidin ko jakkate daga shetigiye de aleka samu sakabe dafalen babolo wode qaniyu aka samu sakabe dafalen be surabolo uba foninde mal qaniyu kidin ko nintigi ko jakkamman kadi alema kidin ko jakkate di alema wala lizi mirrati sawi ube mugomi fonnan kaidon afalin do nina banatala bara ba bolo fana bara da ba bolo bara minna bake ka bara ke kalo basara minna abana fakati bo kidin ko jakkate di o fana ma kide sallallahu alaihi wasallam abu ubayd ibn adi alaka je kabama ako ce fula ku uyale kibariya ce fulai na kide sallallahu alaihi wasallam yashalanihi min sadaqati ce fulai na baki ka kiden dele ko ka jakka dikuluma kiden ye ce fulai ya nyata ku fulan laje aya soro kamalin koro fula delo wala kiden ko in shituma ataitukuma akunna kada auye mbe jakkainta kadi auma wala hajja fiha li ghaniy wala li qawiy muktasib me akado shetigi e ka balo dafalen bi bolo sambalo dafalen bi bolo jakam man ka dima de ni fana ni fanga tigi de fonnan ke de be sika baraka be barala fana bara min ni be sara sorala min bi bo jakam man ka de fana made ci de nyen ni fay o misgine o ye qaniyu ta o ye faqiru tay ni nye fante balo tabolo o be sambalo dafalen tabolo jakka be takadama ambe fantanta de la folo bon fantanta nan ko jakka kanka dama na ya soro jakka wori ganin yini do silamiyala min ye silama nyemay ayem mo de bilaw ka jakka fara nyogon ka jate jakka bu bolo ni jakka be di adin cugo nyumaye jumaye don ko ko ambal la jere nan ko nim fantama e ka sambalo hakke joliye ako million kele anko joli be bolo million kele na akonne ko ni foyte mbolo ambe million kele dafalende taka dama fokata jakka sanyele matuguni na makote jofena ni jakka tilan cogo nyuma be jakkan ka tilan akan ka tilan ni cogo dela asam musakad dafalende be dama amma ko kana jofena balola fo sanyele mawre na ko million kele na million bi duru be mbolo parce que anko fagiru re foy tabolo awube har ni fenyera bola tari tilenche bo akonne ko ni sambalo hakke million kelende me wabi duru kono be mbolo atoye jole wa keme ani wabi duru ambota jakala kaka e wabi duru inda fa million kele ka dama samu sota fokata sanjelema ni nye fagiru tay nambora wala wal masakin fulanna wal masakin jakka don yoro fulana fantaw misginu o misgina ye jonye anyo fo anko nanya anko misali la kasa na fogati million kelende ibe wa keme sorabolo ube wa keme ani wa bi duru sorabolo jakka beta kadi o fana maka ka balo dafa ne miskinete ewa miskine sugu kacha chiden ko laysa al miskin bihaja tawafil alladhi yatufu ala an-nas فترده اللغمة واللغمتان وتمرتان قالوا فما المسكين يا رسول الله قال الذي لا يجد قناء يقنيه ولا يفتن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس سيئا ننكم مسكين فنا تيدنكم مسكين تدى مغمون فلي يالا لا أني نغنش مسير كنونا ولا بتغولا سغولا
mo munum be yala la no be delili ke niye e wa ciden tilela delili ke law logoma de tumbe duma ube logoma fula ube tamaro ke ube tamaro fula comme anyere bursula tumbe tugumi ciden ko misigine tede munum be yala ni nyogon cete niye logoma kelenda ma anata niye logoma fula dama na sagi ube niye tamaro kele dama anata ube ne tamaro fula dama beta akote misigine de dugu bala sisam misigine te munum be yala ka delili ke niye drome kelenda ma ye fula dama beta niye duru dama beta niye tanda ma beta ciden ko nunun te misigine da falente nunun ye ni jakan kan kataka duma de ciden ko misigine ye de mugomi setaye se min be se ka kariya ka bo mugo bolo ewa mugo fana ka hakili tala nu be saragati dama ale yere fana te mugo deli foila misigina ye nunun de ni jakatiku kankan nunun de yoro nyini ka jakata ka duma setaye min be se ka lawasa kele fulanna mugo fana hakili tala ka fo karasay fanta nu be fenta ka dama sabana ale yere fana te wuli ka mugo deli foila tiden ko ninde misigine dafalenye mugo kankan min nyini ka jakata ka ta dama ni nye fulanna de ni yala kelaw ado yere be sojo de la yala kela chaman fule ka delili ke misiru la sugo la do yere be sojo de la ala ka cide ate kaybudo ni mimbe kaybudo de ba la dunya bela iba suru mugo do be fantaw do be fuyi de te ale bolo asigilendo fonta bolo mimba wasa mogo fana hakili tala nu beta so tanke yere mina mimba bolo mogo ba jate mina ko setigi yere de do kasoro foi tabolo ale yere fana te wuli kam wasi deli ciden ko ninde fantai jakkan kan kata kadi ninde ma jakka do yoro fulana ale de donc ni jakka do yoro fulana kera aleye an fana na ya soro jakka bambolo normally atila chogo nyum bambolo amba nyinin kade e ka balo san kono joli do misali la na ko million kere joli bi bolo na wa keme bi bolo donc wa keme mimba manke ambota ka dama aka sam balo ka dafa bolo fo sanjele mawre ne ako misali la ne ka sam balo ko ni be million kere de me wa keme ni wa bi duru be bolo wa bi duru de binje ambe wa bi duru ta jakala ka dama ka sa aka sam balo dafa dama fo sanjele mawre miskine jakka be damanen chola ni nye jakka don yoro fulanay jakka don yoro sabana wal amiluna alayhi wa mal amiluna alayhi fahum al jubbatu wasu'atu yastahiquna minha qistan ala zalika wal amiluna alayhi jonye ni jakka silama nyema be mugo mununta jakka kibariya be silama nyema mimba mbolo masake min bolo abe mugo mununta ku bila jakka barala au ka jakka mina mugo la ka fara nyogon ka jakka aka sebe au ka jakka jate ku sebe jakka na folo au ka ki kolo siri bagay ko fara nyogon ka ku sebe ani nu betila u kan ka do yoro mi aka do yoro la masake mugo mununta ku bila ninna nunun de tego wala amilina alaiha jakka beta ka di ulu fanama jakka be di ulu fanama jakka do yoro ulu fanaye a do yoro sabana jakka do yoro ulu fanaye min ni jakka do yoro kera ul ala ko wal amilina alaiha amatu wal amafu wal amilina fiha munum be barake jakka kono ma fode wal amilina alaiha masakay munum ta ku bila barala parce que ñin français munye do be se ka yere jate wakilu do be se ka jate na folo tigi do dara ela aya ka jakata ka dima karasa nintila fantaw ne nyogonce ate daga e ka drome kelentala kani yere jate ko ala ko wala amilina alaiha la e wakilu de idara ela danna yade dara eka e wakilu de e ciden de ni mugo do yi ci ate daga e ka foita jakai na tanke na mi to fola kani jate mina ko wala amilina alaiha e wakilu de danna yade darika atigi ko akado yoro mi e ba do o yoro de la ni e fante ube na fulo haju bila afwaye a ikonne kan nintila fanta ni nyogonche me ne yere haju tigi de a na ko e haju tigi sisa e kan nintila nyere be eso
an ubi ni eyre haju tigi eyre kan ni haketala ato ibatila me kana drome kelen tala ni ma sarama ete wala amilina alayhi eye wakilude wala amilina alayhi de fama be mo munun bilala ko kata jakamina uka jate uka sebe nununde wala amilina alayha bo mo munun be barake jakka konote ni fama yu bilala masake yu bilala jakka be di ulu fana man nu ka bara hakede ewa hari na yasuru nunu nyere na politiki de jakka be duma de ni fama de yata masake de yata ko ka jakka barake hari na yasuru ale yere setigi de ale yere na politiki de ne tanke fama de yu bilani barala ube jakka be duma nu ka sara hakede aben jate de me ni mugo min be nin jakka ni ona barala kalo kan ka sara joli nu ko kalo mugo bo nin be nin bara sugula kalo tinyala akanka sara wata donc wala amilina alayhi mun fulani nye watambe takadi uma kalo hari na yasuru yere setigude parce que ulube jakka intanu ka barade jakka tali dagara uluye nu ka barade jakka te di nunu mani fantanya de wala amilina alayhi jakka be di ulu manu ka barade ube bara hakem min onyogona sare minye kalo obe taduma jakala ufana ni yorobala ni toye ko wala amilina alayhi munum be barake jakka kono ni fana yoro wala amilina alayha yazudu an yakunu min aqribai rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhina tuharimu alayhim sadaqatu munum be barake jakka kono te ni fama yugla masaka yugla la abeshe ka ke mugoye mugo munun yere tiren ka balima suru ni jakka dile haramu yaruma lima sabata fi sahih muslim min sabatira muslim kono anni abdul muntalib ibn rabiyah ibn harish annahu antalaqa wa huwa al-fadl ibn abbas yashalani rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yastamilahuma ala sadaqati min ce fula min arabiyah ibn harish yazujan arabiyah ibn harish ani fadl ibn abbas nunu fula tara ciden fe utara ciden deli ko silamiya ka bara munun bi bolon an fana bila udola an kasara faqala ciden ko inna sadaqatan la tahillu li muhammad wala li ali muhammad inma hiya awsaqun nas ciden ko jakka fulede ate daga muhammadu ka dunko ye fana jakka minali te daga cidenye jakka minali ate daga wa ciden ka balma suru ye parce que jakka ye mogo kan nogode donc nan ko wali amirina alaiha ciden ka somo sentala ciden ka somo tese ka barake jakala ko ambasara jakala akana ke ciden ka somo ye parce que ciden ko jakka te daga ale ka somo ye jakka ye mogo kan nogode donc wali amirina alaiha abese ka ke mogo werewde donc ambu sara jakala mi akana ke ciden ka bar masuruye jakate daga uluye ni nye jaka do yoro sabanay wal amilina alaiha jaka do yoro nanina wal muallafatu qulubuhum wa mal muallafatu qulubuhum fa aqsam muallafatu qulubuhum jama kulu do lufana tilalendo adobe amasilamiya muallafatu qulubi dobe mo dobe amado silamiya kono kafiri de do me ambado anya bala chogomi abake ka gere silamiya la duskum bake ka gere silamiya la nan tora ka jakata ka dama obeke sababu ya be silamiya kanu abedo silamiya kono ambe jakka dama pour aka silamiya kama ata nabi sallallahu alaihi wasallam safwana ibn umayyah min qanaim hunain komi cide Safwan ibn Umayya Hunain ka khanima ciden ye penta kadama wa qad kana sahida mushrika Safwan ibn Umayya Hunain kere alena na keleina am mushrika la madedo anana Safwan yere bolo ako ciden nyale so Hunain do wa innahu la abghadun nas ilayya ko ciden be e wanna fuluta kadi alima wakati mede ko aya sura lebe mu'min juya katime beka waye cidende fama jala yutini hatta innahu
la habbu nas ilayya ko cide ma wuli abake kale so ka nafolo dama fu cide labana kake abe cide de fe kateme beka cide tumba le ka soni damina wakati mi mugote min koniya bale dusukun kono ka cide mbo me atora kaso alabana mugo ka kanota le dusukun kono ka cide mbo wa minhum man yuta liyuhassuna islamuhu wa yusabbita qalbahu aw mugodobe ninye muallafatu qulubi foroy ama silamiya mi anyere bado nanyen na folo dama be silamiya ambe jakata ka dama pura ka do silamiya kono komi cide nyake safu ana bunu me yama chogomi Allah banna ka do silamiya la ka silamiya tanke cide nye chone wanna folo bamin taban huleni do ka dama ninye foloy fulana muallafatu qulubu do fana mugudu adunna silamiya kono de me aka silamiya mabashidi silamiya sabati lenta bula manya bolo akoni donna silamiya kono me ama fantiya la haribi ashika shikalembe silamiya ina ambe ni fana so jakala puro aka silamiya kanya bolo ani adusukun ka sabati kama ata yawm hunain aida jama'ata min sanadil tulaqai wa asrafihim mi'ata min al-ibli o fana delay munye o hunini kele aka qanimat tilalila mugo ba fula min lewan silamira fatuhu makkan kawula ni cide nyu labila anu tara hunini kele na ado don ton kurado silamiya masabati biskun kono cide nya do kere ya kanyame kemede takaduma mugo kele nyame keme katakadima o kera sababu ye ku ka silamiya sabati bolo ku sabati silamiya la donc mogo min na fana donna silamiya la mais aka silamiya yi dusukun ma fantala kosobe ambe jakata ka dama pour aka dusukun ka ma fantiya silamiya la nin fana ye muallafatu qulubu de wodi ato cide nya fo aka kuma dola ako inni la uti rajulan wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu khashiyata an yakubbahu Allah ala wajhihi fi nar jahannama ciden ko ni alebe tilalike mugo dobe ko alebe na flota kadi ema mugo dobe abe temo ka toso ibasoro ayi eminto e na mi so ko ye eka ko kada ye kateme aleye min so me ko aleye min so ale boke mun kama parce que na ma so abe sira dimido kanata douala na beta kuma fo ou am na beta kewale ke ni alaba bira nyeda ka jahannaba kono wodi atabe mo do so ninde kamade o kanata numa so o kanata kuma do fo o kanata kewale de ko mimbe ke sababu ni alabu biri nyeda ka jahannaba kono abu soni ode abe mo do fana toy ate eso abe ede kanu katima yemin so me ale aye eto yikali manade bolo limana min bi biskun kono ayito ode bolo na miso o fi sahihin an abi sa'id anna aliya basa ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi juhaybati ana na bukhari muslim kono ali ibn abi talib aye sanu dota ka ci kata ci demma sanu kuturu abaka bogo kono ha sanu imbora yey manide fa qasamaha bayna arba'ati nafari ci denye sanu intila mo gonani ni nyogonje al akhra ibn habis ووينة ابن بدر وألقمة ابن أولاسة وجيد الخير وخال تألفهم نسان من فلن ني علينا بورا يمن أيادي تشيدن مكو تشيدن كاتلا تشيدن يمغناني دي ولدرو كسانون تلونو نغنجي الأخرى ابن حابس يفلوي ووينة ابن بدر يفلناي وألقمة ابن أولاسة ويسبناي وجيد الخير wayanani nay cide ni sanu tila nunu ni nyogon cha ko mun na nyenninke puru ka islamiya kanundo udusukun kono onun man yuta lima yurja min islamin nujraihi anye joli fo mo wala fatu qulubula folo mimma islamiya ha kanna folo dama pura ka islamiya fulanna mi islamiyara mi dusukun masabati islamiya kono nafulu be jakabe takadama puru akasabati islamiya kono ninte furaiwa sabanna mi ale yere ka islamiya tere mi ambe nafulu takadama puru atonyogo unake sababu atonyogo dona islamiya
ale yere silamiyara de min nanye jakata kadama abeke sababu abeta abalimo dofe ewa aye do silamiya kono de komi ciden della ka ba grupo ta kadi kungo kono arabu doma kafiru de tundo atuma silamiya ciden ye ba grupo do ta kadama awulila abolito tara ka mogofe ako aye do silamiya la de na do na silamiya la Muhammadu na abiso de komi mogo min te sira fantanya ye donc ale yere silamira mais an bɛ nafolo ta k'a d'a ma pour a ka taa mɔgɔ wɛrɛw encourager pour u ka silamiya nin fana ye muallafatu qulub an bɛ jaka ta k'a di nin fana ma nin ko in kan wa minnu man yuta liyajba sadaqati mimman yalihi aw liyadfa an hawjati almuslimina dararan min atraf albilad mɔgɔ dɔ fana bɛ yen muallafatu qulub dɔ bɛ yen an bɛ jaka di ale ma pour kafiru munun ba ale kɛrɛfɛ an b'a kɛ ka nisɔngɔ min minɛ o la silama munun bi silama jamana munun ba ale kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen ale ka dugu kafiri de don a n'a ka jama bɛ yen mais an ka silama jamana dɔ bɛ ale kɔfɛ n'an b'a fɛ ka taa jaka minɛ an ka silama jamana in na a tɛ ɲɛ abada fo an ka tɛmɛ ni ale ka dugu de an ka taa ale fana kafiri de kelen b'an n'a cɛ n'an ka jaka minana wulila k'u bɛ taa bɔ ni a ka dugu in ye k'u bɛ taa jaka mina silama dugu min b'a kɔfɛ a ka mɔgɔw bɛ se k'u faga a ka mɔgɔw bɛ se ka silamaw ka cidenw faga donc ni an bɛ jaka ta k'a d'a ma pour an balima silamaw dugu minnu bɛ ale kɔfɛ ale ka fɛɛrɛ kɛ k'olu ka jaka mina ka na n'a ye ka di an ma nin fana ye muallafatu qulubu de ale yɛrɛ tɛ silama ye dɛ mais an ka silama dugu dɔ b'ale ka jamana kɔfɛ ale ka dugu kɔfɛ an tɛ se ka taa an ka jaka sɔrɔ ya bada fo an ka tɛmɛ ale de fɛ ale fana ka mɔgɔw n'an ko an bɛ ciden minnu wuli a ka mɔgɔw bɛ se ka jɔ u ni k'u faga donc an bɛ jaka ta k'a di ale ma pour ale ka fɛɛrɛ kɛ an ka silama jamana an ka silama dugu min b'a kɔfɛ a k'u jaka mina k'a ci an ma ka na n'a ye an fɛ nin fana ye muallafatu qulubu de an bɛ jaka d'a ma u bɛ muallafatu qulubu dɔ de fana ale ye ɲɛma de a ka mɔgɔw la a ka kafiri jama kulu a ka mɔgɔw bɛ silamaw tɔɔrɔ kojugu ɲɛma de don a ka mɔgɔw la kafiru de don a ka mɔgɔw bɛ silamaw tɔɔrɔ kojugu an bɛ jaka ta k'a d'a ma pour a ka mɔgɔw tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamaw kan n'an yɛrɛ y'a dɔn n'an ye jaka ta k'a d'a ma a bɛ kuma a ka mɔgɔw fɛ n kana mɔgɔ ye n'a tɔɔrɔ bɛ se silamaw ma dɛ a kana se u ma dɛ a kan'u tɔɔrɔ dɛ a kan'u ka fɛn minɛ dɛ n'an yɛrɛ y'a dɔn ni jaka taara k'a d'a ma a ka jama tɔɔrɔ min bɛ silamaw kan a bɛ se k'o tigɛ an bɛ jaka ta k'a d'a ma pour a ka jama tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamaw kan mahalla tafsili hadihi fi kutubul furu'i tuma bun kasir ye nunu fɔ a ko n'i b'a fɛ ka nunu faranfasiya yɛrɛ ɲini fuqhu kitabu i bɛ taa a ɲini olu la ale fule k'u gorobari fɔ de ya donc muallafatu qulub nunu fana de don aw ye joli jate an nɔfɛ sisan n'a hakili bɛ dɛrɛso la fɔlɔ an ko min ma don silamiya kɔnɔ filanan a donna silamiya kɔnɔ mais dusukun ma fanti jaka bɛ d'a ma dusukun nka ma fanti muallafatu qulubu de don sabanan an bɛ jaka d'a ma pour an ka dugu min bɛ a ka dugu kɔfɛ a ka silama dugu in ka jaka mina ka na d'a ma naaninan ni a y'a sɔrɔ ɲɛma de don a ka mɔgɔw ka tɔɔrɔ ban kan an bɛ jaka d'a ma pour a ka mɔgɔw tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamaw kan donc nin bɛ tɔgɔ de ko muallafatu qulub jaka bɛ ta ka di ninnu bɛɛ ma silamiya masalaha kama jaka ma awɔ duurunan ye de ka jaka di dɔ ma pour a ka taa mɔgɔ wɛrɛ a ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw ladon silamiya kɔnɔ duuru don wala nin bɛ tɔgɔ ye ko muallafatu qulub mais est ce que jaka dira ninnu ma n'u yɛrɛ ka masalaha de ye wa ou bien a dira ni silamiya ka masalaha de silamiya ka masalaha jaka dira nin mɔgɔ duuru ma ni silamiya ka masalaha de donc nin naani min filɛ nin ye ninnu fɔra bi lamu temuliki a b'a janto fana la lamu temuliki ye mun ye ni jaka taara ka di ninnu kelen kelen ma a kɛr'i ta ye cogo min ka di i b'a kɛ o cogo la misali la
fantan fule min ye faqiru ni anko aka ewa sam musaqqa ye million kelende ako foyi de te ale bolo anye million kelen ta ka dama san kono nana anye million kelen ta ka dama kalo nani nyogona aka balima suru do nana ka million kelen ta ka dama ube kalo nani nyogona aka balima suru do fatura adonna o tinyela ayen na fulo basro ola million kelen aba sajwa atasagi munna lili temulika dira matade do adira matade do har ni san konona la ne alaye sheyin soro million kelen asaglite aleka ube hari sayin konona na do soro million kelen to tora bolo asaglite aleka parce que dira ale matade do misigine fana tabo chogola wala amilina alayhi afana tabo o chogo kelendela wal muallafatu qulubuhum fanal tabu o chogodela nunun tayi litamuliki na dirima koni tade dirima hari san konona la ni karila ka boama itade do chogo min kare bake ati kai ka sage kanamma ati eka ika sage jakatiguma donc ni nani fo chogo ani nani labain fo chogo te kelenya ba fu ni litamuliki nunun ta dirima de hari no kariyara ka boala santo la sagilito ka utado chogo min kado bake o chogola ni nenya nani folo nani laba ko cogori o fir riqabi wodete o fir riqabi ani jonka horoya jakabeta kadi jon fanama jonka horoya ko sababe do fana kono folo ni jonde do mukatibu de do bafo mukatab jonde do amara lemba matigi bolo matigi ko amasisa ko karasa tawa keme nyini kana niye wa keme dinne mambi kan horoya bafu nine wal mukatab nini joyi nane amma akonne ka matigi ye wa keme de bilanka konninye wa keme sarakwa bi horoya ambe wa keme ta jakala kadama akata da matigi maka horoya o fi riqab ninye nimbe do kono o fi riqabi do fana jom mara lemba atigi bolo anka jakata anyado jomin do tawhidi tigido sunna mugo cesirlendo dina la kosobe ni amatigi bake kabila bara mununi ko mununa bake ka sugula ka ala koma aba malitrete abake kadegu abeddaga anka jakata kata kan matigi fe ika jomin bi bolo teo iba fe ka ferewa na ko ahamba fere amba fo asongofo na ye joyi songofo akunne ka jomi fule ninye million kele ambe million kele ta jakala ka dama ka jonsa ka kan horoya ni fano fi riqab o fi riqabi sabana ashirul muslimina inda al kuffar ni jahadu kera ni kafiru yesilama munumina ni kafiru yesilama munun nyanama yamina o ko aka mugo munun fule ninye atu sorode fo akan ni wori hakke de sara naye ni wori hakke sara amba ka mugo minaneu ambudi awma nun fana to de o fi riqabi ambe jakata ni kafiru ye hakke min foanye amba ta jakala ambe ta duma pour silama munun minalembu boloye ku minula ni fana o fi riqabi o fana te sabaya make sabaywa o fi riqabi nanina al muqtataf o ba fo min mako wotasi bandu do de nana ka silama nyuma do don ke baka nyuma do silama nyuma do uyata wotasi la utarana ka fo nini wori hakke de masara anta bila na ya surfa ngabe silama wula ambe se ka fereke ka bosala ante wori damade ambe fere de ke kata tigi bosala ambe se ka bosala chokomi no ya surfa ngatanna wa fere sitambolo aye wori hakke min fo ambata jakala kadama puru aye doni kibaga min mina ube aye silama min mina akabila nunun togode ko o fi riqabi nin sababe donc jonkan horonya fasamancha belebele bade bala cire nya nati jonkan horonya ewa fasamancha la iyaro silamiya fle sani silamiya kana
don tumbe soro sababu chamanna sani silamiya kana me silamiya nale sababu min be hada madenke jonye ayo koro sababu min be hada madenbo jonya la ko fere silamiya yode ke ube bilal nun ka jonya min fo ube amaru nun ka jonya min fo nunun kera sani silamiya kana jon soro sababu tun kacha me silamiya nale sababu min be hada madenke jonya ayo koro ka ke jihadu duro silamiya nale fuy tese ka hada madenke joye ni silama jihadu te ni silama jihadu silamu ni kafiru kelela an shera kafirun la an bu kan mugo munun yanama yamina ube se ka ke jonye jonya be na ni silama jihadu doronde silamiya nale ko fe fuy tese ki kini jonni no ote fonni mugo mi nya ka silamiya jon soro silamiya jihadu la ayata ka di ema ubi aya ka jon soro silamiya jihadula aya fere ema jonya be soro ni ewa silamiya nalen ko fe jonya be soro ni jihadu doronde jihadu kala de be se ka jon fere ma jihadu kala de be se ka aka jon dima ni silamiya ye jon be sababu min be jonya bo hada maden ka silamiya nale ayo fere odiya to kafara ala be jonka hore do ala kalili kafara jonka horoya bala sungalo ni ka muso jonyonya kafara jonka horonya bala minye niye mugo faga katawula kafara jonka horonya bala minye jaka donyoro jonka horonya ko bala silamiya sariya te jonya fa tafe jonya kato mugoka odi yato jonya be na ni sababu minya aya koro sababu min be jonya bo mugoka ko fere silamiya odeke odi yato ciden ko jonka horonya fasamantiala hadisaw nana ciren ko anna allah yu'attihu bi kulli adwi minha adwan min mu'attiqiha hatta al faraj bil faraj وما جاك إلا أن الجزاء من جنس عملهم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون جونكا هوريا لا تشيدن كو مغو كوني مغو هوريا كابو جونيالا كو أكاسو في كلين كلبي ni ala ye aka sufen kelen kele be ala bo onyo na horonya e fana la kibo jahannaba tasumama abe aka bolo iya a horonya aka bolo yu horonya ala bi bolo horonya ka bo jahannaba tasumama a sen horonya li ala bi sen horonya ka bo jahannaba tasumama a kunkuno horonya li ala bi kunkuno horonya ka bo jahannaba tasumama ciden ko hara nyefela horonya li ala bi ka nyefela horonya ka bo tasumama asufe aljaja min jinsi amalihi e ale kan horonya ka bo jonya la chogo mi dai ala fana be e kan horonya ka bo jahannaba tasuma la o chogo kelendela awa ciden ko puru jon kan horonya kan an la su katama salasatu haqqu ala allah awanahum ciden ko mo sababe ala ya bilale ala yere ka ko abe wulu demede القاج في سبيل الله جهدوا كلا على كسرلا والمكاتب الذي يريد الأداء أني جوم مني أما تيجي حكي دو بلاكا كوا كان نانو يابو هورنيا جوم من بو حكي نينلا على بيدمه يبو سورو تشومي بوري كاتو دي ما تيجي من نيبي هورنيا وناهكه الذي يريد العفافا أني مغم من بافي كمسو فرو كا يري تانغا كبو ودي مسوما ciden ko nim mo sabala bu demere ala ya bila yere ka abu deme donc mbalmo ni nya yira fasamanta bele ba de be jonka horonya la mugo ko fam silamiya min fule ni nya jonya balade me tuma mi silamiya nana donya be hada madin soro ni sababu min aya korode sababu min be jonya bo hada madin ka ko fere har ya be silamiya sarela ni jongo si mugo to ya dola do silamiya ba horonya bolo anyo be kara yiri salihina law i jo niya gosi togo dola doro silamiya ba wajibi kai ka horonya de ka toro kan nyangi togo ya dola silamiya ba wajibi ka ika horonya de tanke ni silamiya ta fi hada maden kan mugo mara ko bi sako kala donc jaka do yoro ewa ni nye joli nay woro na de fulen ni bo ankon ni nani afo togo ani nani folo min temero fo cogo te kelenye ako o fi riqabi bo misali la sisa
nan ko fi jarfiya nafolo indira ema sababu do de kama nu o sababu sabati lembe nafolo dagariye ne nu o sababu wulila nafolo inta ati taye asage kana jakatiguma jonko ne kamatigi wa keme de bilanka tanyini ninye wa keme di ne mambinka horonya jon nanama anye wa keme ta jakala ka dama atara matigi fe akoy ikonka wa keme minyini afule akuya sura konya suru ewa konya farala nyikan horonya jon kana toni wa keme nyede ibe sage nae katadi jakatiguma parce que amadi ema ko itado ikamara adira ima ye sababu min fode tanko o sababu nyana bora wa keme ma doala itate asadi jakatiguma o fi riqabi ani lil fuqarai ani o fi riqabi ni difference debe lamu be munun tala wulu tayi utade hari numa ko nyana katoto bulu tado me fi fora munun tala adira ema sababu inde kama ni sababu nguli la doro katoto ibolo ube sababu nyana bora kasorima dola sagi jakama ni nye foloy ewa nani laba ni nyo foloy fulana nani laba inna wal kharimina wa mal kharimuna fahum aqsamu jurumani tigu jakabe takadi jurumani tiguma jurumani tigu fana façon kacha façon fulade ou bien façon saba façon folo ubafu wa rajulu tahammala hamalatan mo debedo setigi do ha me anana silama fulala ubake kakkele wori kodo kama ube anana silama dugu fula ubake kakkele wori kode kama ube silama groupe fula bake kakkele wori kode kama anana mankam bonu nyogonche kele bonu nyogonche akom mumbe uya chokofo konni wori kode banu nyogonche ninja makulu ba fe ka fo ninja makule ni an ka wori di nyogon fagade do nunu fana ba fo anta de atambolo anana ko sisa ni man kambila wori hakke min bani nyogon ce ne ya bilinyere kan ne basara aye fitina bila aye man kanda bila ne wori bila ne yere kan ne yere basara aw kan man kanda bila awa nintigi hari na ya soro eye nafulo tigide se tigide nambora nin kalama iten ni mboy yere kan nafulo jenade ambe jakata ka dima beta sara parce que jurumi fulene ya ke silama bede eye nin juru bili yere ka silama manton bede ka fitina faga silama fulani nyogonche hari ni ye setige ibe se ka wori sarante so amba bo jakade la ka dima ka tasara ninde bena khabisatu ka hadisala kiden ko khabisatu ma ako ya khabisatu innal masailata la tahillu illa li ahadi salasati ako khabisa delilite daga mogoye fo mogo saba arajulu fo mogo saba arajulu tahammala hamalata mogo na yiduni bila yereka fahallatu lahu almasailatu hatta yushiba qiwama min aish ورجل تحمل حمالة فهلت له المسائلة حتى يشيبها ثم يمسك مغفلو مغمن يدوني دو تكابلا يرeka pour kam mankando faga kabo silamo doni nyogonche kiren ko adagara nin tigi ka delilike fo aye hakke min bila yireka ako sorokodi na yo sorokodi wakati mi abe delili bila jakabe takadama fana che fulana delili dagara mugo minye warajulun asabatu jaihatun ajitahati malahu fahallatu lahu almasailatu hatta yushiba qiwama min alaish kiden ko mugo fulana mugo mi nafolo tigi de do me kasara do de nana kasoro asabatu jaihatu kasara do nana kasoro kakan nafolo becinya foi tabulo adagara ni fana ka delili ke fo aka ka balo soro balawde ya soro kasara de ya soro kan nafolo becinya na adagara ni fana ka delili ke fo kata aka balo soro na ya ka balo soro aka delili dabila ورجل أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من جويل هجا من قرابة قومه فيقولون لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسائلة حتى يشيب قوام من عيش كيدنكم مغصبنا دليل دغرا مغو منونye مغو مي فانتانيا دي علي سرو فوي دي تابلو فانتانيا يا سرو fo mogo saba mogo hakilima saba ayireka kabila mogo la uye sere yake ko karasa foyi tabolo de
fantanyere de karasa foyi de te karasa bolo nin tigila mo adagara ale fana ka delili ke fo kata ka balo soro na ya ka balo soro aka delili dabila awa ciden ko fama siwa hunna min al masailati ciden ko kabisatu ni delili min te nin delili togo sabaye ni mo ye delili ke nin la hala saba dola kelente suhutu ya'kuluha sahibuha suhutan wa ya haramu de natigi bake ko haramu do nin ko saba dola kelente ni ye delili ke ciden ko nafulo min bake ka dima delina ka du bake ka haramu de do me hadisa fo kunya munye tahammala hamalata jaka donyoro folo jurumani tigi folo o yenninde mo min nye doni do bile ka man kam fa silama fulani nyogonce jaka be dama jurumani tigi fulana ayere ye jurude ta puru ka demba ya bolo ayere ka wajibi ko de do seta ya tara juruta ka wajibi ko de do nyanabo ka yere ka nyanama ya ko do de nyanabo juru karna kanna asara tugo masura bolo ambe jakata kadi nim fana maka ka jurusara ni nye jurumani tugo ya fulana ya jurumani tigi tugo ya sabana min juru karna kanna ni ala sosode ale ye juruta aka jura tumbe na folo mununta budo ala sosode la ode ye juru kari akanna nin jurumani tigi ante nin ka juru sara abada fonna tubira kabwa ka kutala ayina folo takudo ala soso de la juru karna kanna anana ko juru benna tusun na baka ala soso de la ante aleka juru sa jakala minni anana ma tinyala netni na folo chaman de takudo ala soso la juru karna kanna no oye ntumbe dolomi nyen na folo chaman de juru ta kado dolona kami juru karna kanna ode kama minne tubira kabo dolomi na kinka tubunye ka juru nunum bin kanna de ambe wori dama juru munun karna kanna ni ala soso tanka tubira kabo ala soso na ambo o juru dama katu sara pour toujours ka encourager kata tubuma ka silamiya jado do sukun kono ala soso la ale ka juru te sara folo de fonna tubira na tubira kabo ala soso nunu na nanama nyetumbe ala soso de ke juru karnin kanna ni wala soso de min tubira kabo ala amba ka juru sara donc jurumani tigun ulu yenni mogo sabare nunu fana ka juru ube sara nafolona cide sallallahu alaihi wasallam dondo la jurumani tigi do cide nyu mogo ne jurumani tigi do soro nyona o ba fo ko aka ka juru sara ce ba ke ko foite ne bolo ewa cide nye mogo nya mariya anana bi sayyid qudrika hadisa de la وشيب الرجل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في شماري ابتاعها فكسر دينه ako cede do alaye iri dewun dedo sa ko abe iri dewun fere iri dewun ciyana bolo juru karna kanna faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaqu alayhi awa ciden ko silamaw ma ko ye sarakati dama aye jakaw dama fatasaddaqa an-nasu alayhi falam yablugha dhalika wafa dinihi mu ye sarakati takadama mi sarakati munun dira mu mase kaka juru imbe sara ciden ko ka juru mani tiguma akom mi soro la bolo ayomina minti abolo akana anyin ka wala qudu ma wajaritum wa laysa lakum illa zalika ay min sura bolo ayomina awa ni ote akana fe ngure nyina fede min ba bolo ayomina donc nu jurube mo wala ambe aka juru sara nen chola bo juru mani tigi dobe nanyire yado nanye juruta juru hakke min bala nanya takadama dro abolito be tasara parce que ka juru hamme ba yirela nin juru mani tigi ambe wori takadi ayre de makata ka juru sarana ayre juru mani tigi dobe amma kote foila juru fula kannade ni hari sisa nanye juru ngori jate ka dama ko tadi atigima abeta ke fengore ateta juru insara nin tigila mogo juru hakke min bala ambanye ka karasa ka jolibe elade na ko wa kemedo amba fu basitala ambeta min ka wa keme bala ambata jaka lambeta dama ika wa keme min be karsala jurula ika wa keme fule nanye juru sara wakati min ambe na foye karasaka juru min timbila anya sara tanke nanya do kwa irema kote fenna na dira madura betadu ambake ni chokodela
donc yala mugo ewa an ko jurumani tugo ni yala mugo munun fatura juru bula mugo fatule on ka juru be sara jakala wa don ke ka nyogon soso bala do ko mugo munun fatura ni juru bula ambu ka juru sara jakala don ke do ko ay mugo munun fatura ni juru bula antu ka juru sara jakala jaka beke kam mugo munun be nyanama yala juru bula juru numa juru sara dogo yali be ulude ka juru in kama me min fatura alete nyanama yala ire janko anamalo yani juru ya ube mugona dogo yani juru ale be lagara deja anta ka juru sara jakala kele ko fulana kire sallallahu alaihi wasallam kire nyire tirela hari ni min fatura ni juru bala kire madeli ka suka juru sara jakala kire tumbe suka juru sara baitul mali dila ni mugo min fatura kire mba fa ka mugo ma ni juru munun bala ainan fe kire mba ta baitul mali ra ka dama me amadeli ka jakake ka mugo fatulen ka juru sara mugo fatulen ka juru kire mba bo baitul mali dila ta bo jakala kunni ni fulay wo ko sabana nanko ewa juru mugo fatulen ka juru ka sara jakala mugo be faratu ube farnya ujabe farnya kata juru tala uba fun ka juruta parce que ni sara doro jakam min be ubin ka juru sara abin mugo farnya kata juruta de la ka mugo ja farnya juru sara baliya fanala parce que beta juruta ibolo ta sara uba fu konnin sara ewa jakati ko ba sara abe ke sababu ku farnya kata juruta lima abe ke sababu ku ja farnya kata mugo ka juru sara baliya ma donc ninye joliye saba ko nanina nin donna ko mogo munun fatoro juru kasara allaba mogo nyunu be nyanama yala ni juru bala lu juru te se kasara su ka juru yere bolo parce que abete de sa mogo minin be sa mogo min be sa be ni juru de be sa sisa non ko anka ulu sara su ka juru sara mogo munun yere be nyanama yala ni juru bulu kana ulu ta te se kasara yere ananina ube duruna nanko su juru kasara jakala o be ke sababu ye ciye tabaga munu hari nu u ka su ye nafolo caman to nu be se ka juru imbo su ka nafolo la sanu ka ciye tila u te so o b'a fɔ a ye taa fɔ jakatigiw ye dɔrɔn u ka juru sara Allah ba hari ciye tabaga yɛrɛ bɛ ba juru sara la juru be to jakka de kan donc doni ke bawo ka kuma sahale mɔgɔ min fatura ale ka juru te sara jakka la aka juru te sara jakala ayere nafolo min to aka juru be bo ulo de nafolo sani ciye katila ube na ka balima min be na ko abe nyama ka ka juru sara ba juru sara ani fana doni ke ba ko ni su na ya soro aye juru inta anganiya tumbala ka juru in sara sede masuraye ale fatura cide nyo uba cide ko man akaja muwala nas yuridu adda a'addahu Allah anhu wa man akaja muwala nas yuridu tilafa wa tilafahu Allah ciiden ko ni mogo min ye mogo kan nafolo ta juru la a tun be e ka hakilina yi kan ŋaniya la ni ɲa sɔrɔ dɔrɔn b'a sara ala ma nɔgɔya ye fatura ala yɛrɛ b'o juru sara ye n'a ma sara ye diɲɛ a b'a sara ye lahara donc ni su fatura n'a y'a sɔrɔ ni hakilina de fatura hari ni an ma ka juru sara ala b'a sara ye n'a y'a sɔrɔ a ye juru ta ni hadamaden ka nafolo tiɲɛli de ye fana ko karata t'a sɔrɔ a t'a tɛ sɔrɔ ne be ta juru tabulo ŋaniya tala ka sara yɛrɛ nka sɔrɔ dɔrɔn n'a ka ŋaniya ye o de ye ciden ko n'i ye mɔgɔ ka nafolo minɛ nin kan de ala b'a tiɲɛ i bolo de hari ni anw ɲa sara tɛ fɛn ɲa lagara la b'i minɛ n'a ye donc o la dɔɔnikɛbaw ka kuma sahale mɔgɔ minnu bɛ ɲɛnamaya la ni juru b'o la olu ka juru de bɛ sara jakka la juru bɛ d'u ma jakka la u bɛ taa sara mais mɔgɔ minnu fatura olu ka juru tɛ sara jakka la awa lahala dɔ bɛ yan nafolotigi dɔ ka jatɛmɛ hari o dɔ ye ŋɔlɛ ko dɔ ye $1,000,000 juru dɔ ale la ko a ka baara kɛ a kɔnɔ ko $1,000,000 ni a tiɲɛna ale bolo ko a juru kɛra ale kan na ale se tɛ ale ye k'a sara waritigi y'a dɔn ko se tɛ ale ye k'a sara ko waritigi to ko karisa ne ka $1,000,000 min juru bɛ e la ne y'a dɔn a tiɲɛna e bolo se tɛ e i k'a sara mais n bi n ka jakka bɔ $1,000,000 hakɛ n bɛ $1,000,000 ta k'a d'i ma pour i ka sagi ne ma n ka juru la
ko aye million kelen ta ka di ale ma ko ale fana ye million kelen sagama ko sisa ale nana ka dina famu ko yin sika tora ale la tusuru cɛ in juru b'ale de arabo ale ale be mun kɛ o ko a tigi ye min kɛ nin tɛ bi a ma jakabo a tigi de ma jakabo koyi million kelen min dira e ma ni tun ye doni kɛbaga ɲininka sani ka million kelen don i garijɛgɛla de sani ka million kelen sagama ni tun y'a ɲininka i garijɛgɛla de i ka million kelen cogo min ka di i bɛ taa k'a ye i kana sara i tun bɛ taa dun tant que a dira e ma jaka de do a kɛri ta ye i tun bɛ taa dun dɛ mais ale fule ka min kɛ e y'a sagama ale ma jaka bɔ dɛ million kelen juru b'a la jaka la don kɛbagaw ko nin tɛ jaka bɔ i y'i ka nafolo de récupérer i ka nafolo jo min bɛ juru la i dɛsɛra k'a sɔrɔ dɛ i y'o de récupérer ni jaka ye i ma jaka bɔ dɛ a tigi million kelen juru b'a la jaka la a kan ka jate k'a bɔ donc nin tɛ bɛn dɛ ka jaka ta k'a di mɔgɔ ma ko karisa n ka juru sara o tɛ bɛn kana fɔ i da yɛrɛ la parce que nafolotigiw dɔw b'a kɛ n'u ka 20,000 bɛ e la a ma sɔrɔ 10,000 b'i la a ma sɔrɔ u bɛ mun kɛ u bɛ 20,000 ta k'a di ma n'u y'a dɔn e ye mɔgɔ ye e bɛ saamɛ e bɛ maloya wali hakɛ a ka k'i ka na man di ye n'u ka jaka wagati sera u bɛ 20,000 ta k'a di ma e yɛrɛ b'i kanto karisa a y'a sɔrɔ e ka 20,000 bɛ ne la yɛrɛ i t'a to o la tiɲɛ kelen ou bien ina bɛ bɔ o kɔfɛ i bɛna karisa ka 20,000 min i t'a mina siɲɛ kelen a y'a sɔrɔ ale fana y'a di n'o ŋaniya de innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa hali n'a y'a sɔrɔ e m'a fɔ i da la nin de tun b'i dusukun kɔnɔ k'a d'a ma pour a kana segin ma i ka juru la i ma jaka bɔ a tɛ bɛn i ye dɛ i ma jaka bɔ ni nafolotigi ni n'a ɲɔgɔnna tɛmɛna i bolo n'i y'a kɛ ayiwa i ma jaka bɔ dɛ i ye hakɛ min di fantan ma pour a k'i ka nafolo sagi k'a ɲɔgɔnna bɔ mais ni nin tɛ e dusukun na i m'a fɔ a tɛ e dusukun na e kɔni y'a jate minɛ nin kɔni ne ka juru b'a la dɛ mais fantan de don jaka kan ka d'a ma e ye jaka ta k'a d'a ma i m'a fɔ a k'i ka juru sara a t'i dusukun kɔnɔ yɛrɛ fana e ye jaka ta k'a d'a ma dɛ a n'a ka kan cogo min ka d'a ye a ka taa kɛ o cogo la bon n'a yɛrɛ de sagira ka na a karisa i ka juru min bɛ n na a mina siɲɛ kelen fɛn t'i ka nin na fɛn t'i ka nin na dɛ n'i m'a fɔ k'a d'a kan i man ka nin dusukun kɔnɔ fɛn t'i ka nin na n'a nana i ka juru sara baasi tɛ nin na waati sera de wa inshallah ni ala sɔnna sini an bɛ continuer jaka don yɔrɔ a bɛ komi ayiwa fula de tora wa a tora fula de inshallah mais perepere latigɛ b'o la tant que wagati sera a tɛ se ka ɲɛnabɔ ni cogo min ka d'an ye ala ka sini yira na inshallah subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk